Méritaro cebe nga juda. Non. Ouais, ça va? Je suis narré. Faut aider des gens. Alors, voir qu'à dire on kata sumuru ba kan jamag appartement. Ne rien de bon go de nous là ça. Na changu ba kono de wala ni. Nga cebe mo suda bla. Boni bleti ku na je sisan. Lere de ka franga tam po. Don ni sumuru ba na non. Eki hatis. Ebe ka diɲɛ so kɛ ba girin dɛ. Nga cɛ i b'a dɔn han? Ne bɛ fɛn kelen de f'i ye nin diɲɛ in kɛ ne yɛrɛ de tigɛra diɲɛ na. Ka cɛ cogo di tan? N tigɛra diɲɛnatigɛ la pewu. O kuma ti ka wari miiriya. Sabu mun na yɔrɔ den ba de bɛ hinɛ den na. O jago sa Nka yɛrɛ. diɲɛ de ka jugu a yɛrɛ wolo den ma. Ka cɛ kana n fɔ dɛ. Diɲɛ bi nɛgɛn i bɛ taa gulɔ min i bɛ taa bariso la i bɛ sunguruba ta i bɛ nafolo sɔrɔ o de kɛ ka di i ka lamɛn ma nka cɛ i bɛ taa diɲɛ girinna ye nka i teri minnu b'i nɛgɛn ka don o da in fɛ don min na ni nafolo banna nka cɛ o teri kelen ninnu tellement o tigɛlen don ni dɛsɛ nana i ma don min na nka cɛ i b'a fɔ teri kelen ninnu de ye ko 20 juru bɛ nka cɛ o tɛ sɔn ka n'i ta diɲɛ fɛ kana diɲɛ sɔkɛba girin sinon i bɛ tila ka nɔ sin ta diɲɛ ka jugu a yɛrɛ wolo den Vraiment ka cɛ. Teri ma sɔrɔ ye damu. nka Ne cɛ kun y'a ŋaniya de ta. Mɛ ma taga fɔlɔ. Mɛ tiɲɛ na teri ma sɔrɔ in ŋaniya ye ɲumanya yɛrɛ. sinon hakilina min b'i la o bɔ ye pawu. Non n ka cɛ nin kɔfɛ kɔni nin ne ta banni a la. non a bɛ dɛmɛ Non n ka cɛ vraiment. bon firi don a ko cogo Vraiment. sinon Nka mɔgɔ k'an ni ɲini teriya la. voilà a taa cogo in man ɲi dɛ.